Juma juin kalo tile 19 san 2026 DMS TV cɛla muso ni cɛw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dun kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilila jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni ka na cariya ni k'aw hakililaw di hakilila jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw m'an bolo ni ka olu dɔw tulo bɔ dɔw bɛ tali kɛ san ani wagati min ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirimɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ɲinina na walasa min yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen olu kɔni na se ka wale jugu ta ni ka jamana kɔnɔ dɔlen fintigilakaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko juin kalo tile 11 tɛmɛnen san 2026 ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bolo da moto caman yɛrɛ kɔni kan Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko moto nin bɛɛ lajɛlen kun ye banbaci walimaw yɛrɛ de kɔnta an ka Mali fintigilakaw kelen ni ka u bolo da ni moto yɛrɛ kɔni ka dumi juguba de don ne banbaci walima na ka da kan u bɛ moto ni yɛrɛ de kɔni utiliser ni k'u ka binkani walew kɛ jamana in kɔnɔna na. An bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali syndicat national des chauffeurs et routiers du Mali maaw yɛrɛ kɔni o ye Sinacor maaw ye olu kɔni dimi bɛ kosɛbɛ an ka jamana autorités yɛrɛ kɔni kɔrɔ o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na man yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko k'a daminɛ juin kalo tile 20 nata in na san 2026 ko sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na sira minnu cɛnnen don kosɛbɛ ko ni an ka Mali autorités ma fɛɛrɛ kɛ ni ka ni sira la kɔni ladilan ko min yɛrɛ kɔni olu chauffeurs ye olu kɔni bɛ jamana ka feere sanni ko baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na k'u tɛ tɛmɛ sira ni yɛrɛ kɔni fɛ bilen o wale yɛrɛ kɔni dun mana kɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni se jamana yɛrɛ kɔni ka sumanko yɛrɛ kɔni ma o yɛrɛ de kɔni na maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka an ka Sinacor man yɛrɛ kɔni ka nin kuma nin lamɛn. Wagati min na fɔ ko bi halisa an ka Bamako direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ni o ye DRCC maaw halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer contrôle la station service la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni détourner walima ka tajimafɛn feere sɔngɔ la eta ma sɔn fɔ ka dankari o ko na o ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tile kelen kuntagala kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni DRCC maaw olu taara contrôle caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana station caman yɛrɛ kɔni na ko o contrôle yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni DRCC maaw yɛrɛ kɔni ye station service dɔ yɛrɛ kɔni datugu ka da kan ko station service man yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tajimafɛn feere tilenbaliya de kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na. Kunnafoniya sɔrɔ soso dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la minnu y'a jira k'a fɔ ko kolo alamisa juin kalo tile 18 san 2026 ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn bɛ wagati min na fɔ ko bi kolo kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger faaba yɛrɛ kɔni aéroport international ni o ye aéroport international Jori Amani yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Niamey localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni cɛ maramafɛntigi dɔw ye ko solila ko ni sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni kan aéroport international yɛrɛ kɔni ma. Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni limogé ni ka bɔ premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni a nana fɛɛrɛ latigɛ k'a ka député ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni ta fan bɛ wagati min na fɔ ko bi ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni Sénégal ka assemblée nationale président yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko y'o segin min kɛ ni ka na assemblée yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ousmane Sonko ka opposant yɛrɛ kɔni o wale in kuma ja olu ye fulu yɛrɛ kɔni kun taara laɲini yɛrɛ kɔni kɛ Sénégal cour constitutionnelle maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ Ousmane Sonko seginnen ne kana don député ya la k'o ko yɛrɛ kɔni annulé o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sénégal k'u ka cour constitutionnelle maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko opposant yɛrɛ kɔni taara laɲini min kɛ olu fɛ ni o de ka fɛɛrɛ latigɛ Ousmane Sonko donni député ya la k'o ko yɛrɛ kɔni annulé ko min yɛrɛ kɔni olu Sénégal cour constitutionnelle maaw yɛrɛ kɔni ko baara in yɛrɛ kɔni dɔnniya tɛ olu la ko yɛrɛ de kɔni na olu tɛ se ka foyi yɛrɛ kɔni falen nin ko in na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso autorité maaw kɛmɛ ni ka jira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko sariya fɛn fɛn mana na ta Burkina Faso jamana kɔnɔna na sariya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ labato o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication maaw yɛrɛ kɔni olu ye Canal Plus international maaw yɛrɛ kɔni condamné CFA wari miliyɔn 50 yɛrɛ kɔni sarala Burkina Faso ye ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus international maaw yɛrɛ kɔni ye u ye layidu minnu yɛrɛ kɔni ta Burkina Faso autorité maaw ye u bɛna jamana in kɔnɔna wagati ko ni chaîne kofɔlen ni yɛrɛ kɔni ma u ka layidu ni yɛrɛ kɔni tɛmɛ o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni u condamné k'u ka CFA wari miliyɔn 50 yɛrɛ kɔni sara olu ye ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na.
an wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la banbaci walima u yɛrɛ kɔni ni u bɔnnen ni o ni na baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min Mali jamana kɔnɔdenw n'u bɔla fɛ olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko juin kalo tile 11 tɛmɛnen san 2026 ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région nord yan fanfɛla la ko nin don ko fɔlen na an ka Mali fintigilakaw ye saisiba min yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na saisi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walima o la ka d'a ka tiɲɛniba de donna maa ninnu kunna an ka Mali fintigilakaw ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'u ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ olu sera ka u bolo da moto Absolic ale ni KTM yɛrɛ kɔni k'u sera ka u bolo da o moto hakɛya min yɛrɛ kɔni kan k'o ka ca ni moto 50 yɛrɛ kɔni ye k'u sera ka u bolo da banbaci walima u ka baarakɛminɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni o minɛn dɔw yɛrɛ kɔni na motɛriw fo ka taa se machine à laver yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kun bɛ nin fɛn na kɔni yira la k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ye ni fɛnba minnu yɛrɛ kɔni saisi ko fɛn bɛɛ lajɛlen de kun ye banbaci walima u ta ye autorité militaire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali fintigilakaw filɛ ni k'u bolo da ni fɛnba minnu yɛrɛ kɔni kan ko fɛn yɛrɛ kɔni kun ye banbaci walima o yɛrɛ de kɔni ta ye a kun nana di banbaci walima o yɛrɛ de kɔni ma an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka maa ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka walejugu la jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka secteur 3 commandant yɛrɛ kɔni ni o ye Colonel Seydou Bassirou Ɲangadu yɛrɛ kɔni ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw filɛ ni ka ni saisiba min yɛrɛ kɔni kɛ ko saisi yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔbɔ banbaci walima ka binkani wale fanga na ale ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ déplacement minnu kɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko saisiba in bɛ kɛ sababu ye ni ka camanba de bɔ wa déplacement ale n'u ka binkani walew hakɛya la a kɔni bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'ale avril kalo tɛmɛnen na san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ko ni ɲɔgɔnna opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali fintigilakaw olu sera ka u bolo da camion 3 yɛrɛ kɔni kan camion 3 min bɛɛ kun ye banbaci walima o yɛrɛ de kɔni ta ye secteur 3 commandant yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko olu ka jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko cargaison fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o bɛna ta k'o di banbaci walima o yɛrɛ kɔni ma ko cargaison nin yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de la an ka Mali jamana kɔnɔ na o sira ninnu yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ouest ka taa est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na Gourma localité la an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla ka taa sud yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko banbaci walima u ka cargaison kilancɛ bɛɛ bɛ tɛmɛ nin sira ninnu yɛrɛ de kɔni fɛ o de la sanga ani wagati olu bɛ to ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ nin na walasa ka se ka u bolo da maa ninnu ka fɛn jugu ka ɲɔgɔn na a ka se u ma min yɛrɛ kɔni ye colonel Ɲangadu yɛrɛ kɔni a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma halisa u ka dɔ fara u ka jateminɛ yɛrɛ kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa a bɛ tila ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma halisa an ka collaboration yɛrɛ kɔni tɔ sinsin ani an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa an bɛ se ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la cogo min jamana in kɔnɔna na ni saisiba min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ saisi yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka degunba yɛrɛ de kɔni se banbaci wale jɛkulu yɛrɛ kɔni ma minnu b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na ka d'a kan ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni minɛlen u la o bɛ kɛ sababu ye ni ka camanba de bɔ u ka binkani walew ale n'u ka déplacement yɛrɛ kɔnɔna région in kɔnɔna na a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ min yɛrɛ kɔni an ka jamana mobiliba bolilaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka plainte yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ k'an ka jamana siraba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko min yɛrɛ kɔni nin sira kofɔlen don ko sira nin tiɲɛni yɛrɛ kɔni don kosɛbɛ fo a bɛ olu ka voyage yɛrɛ kɔni gɛlɛya o ma nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ i n'a fɔ an ka jamana mobiliba bolilaw yɛrɛ kɔni olu kun ye bɛ k'u muɲu ko in kɔrɔ kabini wagati tɛmɛnenw na nka a bɛ i n'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u ka muɲu yɛrɛ kɔni sera a dan na ka d'a kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na min ye an ka syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali maaw ye ni o ye Sinacor maaw ye olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira an ka Mali ministère transport la k'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ juin kalo tile 20 nata in na san 2026 ko sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye siraw ye sira min bɛ bɔ Bamako ni ka taa Kayi Bamako Keɲeba hali ni Bamako Kajolo localité k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sira nin yɛrɛ kɔni lahalaya yɛrɛ kɔni ma ɲi na ko ka se ni juin kalo tile 20 ma san 2026 ni an ka Mali autorité ma fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka sira nin yɛrɛ kɔni dilan ko min yɛrɛ kɔni olu jamana mobiliba bolilaw ye ko bɛna na u ka mobili boli baaraw jɔ ni sira ninnu ka jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na Sinacor maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka ni communiqué min yɛrɛ kɔni kɛ communiqué in yɛrɛ kɔni bɛ i n'a fɔ menace kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka ɲɛsin an ka jamana feerefɛnw ma menace don ni ka ɲɛsin an ka sugu kɔnɔna fɛnw ma wa jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin yɔrɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la menace yɛrɛ kɔni don ni ka ɲɛsin o yɔrɔ
kɔni ka d'a kan ni ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ye u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni boli jɔ ni sira in yɛrɛ kɔni kan o bɛ kɛ sababu ye ni feerefɛnw tɛ don sira ninnu yɛrɛ kɔni fɛ wa jamana kɔnɔdenw ka voyage yɛrɛ kɔni tɛ kɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sugu kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni gɛlɛya bɛ na yen nɔ ni wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministère transport ye ko wagati sera a kɔni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka nin sira ninnu yɛrɛ kɔni dilan Sinacor maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana sira kɛrɛnkɛrɛnnen caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni an ka feere ni sanniko baaraw bɛ kɛ o sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sira ninnu yɛrɛ kɔni tiɲɛna fo k'a dama tɛmɛ ko ka sanga ni sira ninnu yɛrɛ kɔni tiɲɛni kojugu yɛrɛ kɔni ye ko min ye olu Sinacor maaw ye ko sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni sira ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ fara an ka jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ k'olu bɛ fɛ ka u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni boli dabila ni sira ninnu yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sinacor maaw ka nin décision yɛrɛ kɔni sen fɛ u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni lasɔmi de ye k'a yira k'a fɔ ko nin situation yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni maa minnu bɛ tɛmɛ nin sira kofɔlen nin yɛrɛ kɔni fɛ k'olu yɛrɛ kɔni bila danger la sanga ani wagati ye wa wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka jamana feere ni sanniko baaraw yɛrɛ kɔni fɛgɛya kosɛbɛ ni sira ninnu yɛrɛ kɔni ma dilan Sinacor maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲani olu ka décision yɛrɛ kɔni ta o y'a sɔrɔ olu ye wulikajɔ caman kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma an ka nin sirako ninnu yɛrɛ kɔni na syndicat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye wulikajɔ ninnu yɛrɛ kɔni caman kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali ministre des transports et des infrastructures yɛrɛ de kɔni ka yɔrɔ la k'olu ye wulikajɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛ olu ma wale foyi yɛrɛ kɔni ye wale min bɛ se ka an ka jamana mɔbiliba bolilaw yɛrɛ kɔni hakili sigi k'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali autorités k'u bɛna sira in yɛrɛ kɔni dilan chauffeur ninnu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sira ninnu yɛrɛ kɔni tiɲɛni yɛrɛ kɔni tɛ sira dawolo ninnu dɔrɔn ye bilen ko an ka jamana sira caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a yiralen don k'a fɔ ko sira ninnu yɛrɛ kɔni ko risque ba de bɛ o sanfɛ ka d'a kan n'i bolila o sira ninnu yɛrɛ kɔni kan boli yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya i bolo kuma dɔw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ni k'i bila danger ba yɛrɛ de kɔnɔna ko an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn ninnu ye olu yɛrɛ kɔni ka tɛmɛli bɛ ka gɛlɛya o sira ninnu yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn ninnu bɛ se ka accident kɛ u ka bolimafɛnw bɛ se ka tiɲɛ sira yɛrɛ kɔni na wa a bɛ se ka kɛ u kan ka don ni feerefɛn ninnu yɛrɛ kɔni ye wagati min na u bɛ don n'a ye retard yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kɔni Sinacor maaw ka communiqué in kɔnɔna na u b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko olu filɛ ni ka décision min ta k'o kɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ k'olu bɛ ka wajibiya ko min ye an ka Mali autorités ko sira minnu fɔlen filɛ k'u ka sira ninnu yɛrɛ kɔni dilan teliya la sisan k'olu kɔni bɛ fɛ dɔrɔn sira minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu tiɲɛnen don tiɲɛ cogo jugu yɛrɛ kɔni na ko min ye an ka Mali autorités ye u k'u ɲɛsin o sira ninnu yɛrɛ kɔni ma k'a lajɛ k'o yɔrɔ ninnu dilan n'o yɛrɛ kɔni kɛra olu ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ se ka boli yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔnɔna lafiya kɔnɔna na wa bolimafɛn bolila ale ni passagers yɛrɛ kɔni n'olu bɛ boli sira ninnu yɛrɛ kɔni kan u kɔni bɛ danger min yɛrɛ kɔni na a bɛ kɛ sababu ye ni ka u kisi o danger ninnu yɛrɛ kɔni ma ni décision min talen filɛ nin ye an ka jamana mɔbiliba bolilaw yɛrɛ kɔni fɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka degun dɔɔni yɛrɛ kɔni se mɔbiliba bolila nin ma nka o n'a taw ta décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ dɔɔni se jamana yɛrɛ kɔni ma sabula Sinacor maaw filɛ ni ka sira kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni fɔ a kɔni yiralen don k'a fɔ ko jɔdaba yɛrɛ de kɔni bɛ nin sira ninnu yɛrɛ kɔni na an ka jamana ka feere ni sannikow la baara de kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka ministère transport yɛrɛ kɔni ma k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni dilan walasa min yɛrɛ kɔni feere ni sanniko baaraw ye olu yɛrɛ kɔni kana na jɔ an ka jamana kɔnɔna na n'o tɛ a bɛna kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni se jamana kɔnɔdenw ma a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence ma ni o ye DRCC ma halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka contrôle la jamana station yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn yɛrɛ kɔni détourner la ale ni ka tajimafɛn feere sɔngɔ la État ma sɔngɔ min fɔ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o wale na an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tile kelen kuntagala kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ DRCC maaw ye k'olu kɔni taara contrôle yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na contrôle min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolodali ye camion citerne dɔ yɛrɛ kɔni kan ni wagati min bolo bɛ da camion citerne yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye camion citerne ye ale tun bɛ tajimafɛn ta yɛrɛ de kɔni na station dɔ la DRCC maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka maa minnu yɛrɛ kɔni taara ni contrôle ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko kabini o maa ninnu yɛrɛ kɔni ye nin baarakɛta in ye station in na k'u y'u teliya joona ni ka camion citerne yɛrɛ kɔni saisi wa camion citerne yɛrɛ kɔni tun bɛ ka tajimafɛn ta station min yɛrɛ kɔni na k'u ye o station in yɛrɛ kɔni datugu ka d'a kan ko nin station maa yɛrɛ kɔni tun bɛ ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere tilenbaliya de kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko u filɛ k'u bolo da maa minnu yɛrɛ kɔni kan nin walejugu ko in yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni na ko sanction gɛlɛnman bɛna ta ni ka ɲɛsin nin maa ninnu yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ jamana sariya yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogo min ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔnna wale min ye dankari o la an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na
Niger sosolokalu yɛrɛ kɔni kunnafoni yɛrɛ kɔni cari k'a yira k'a fɔ ko kunu alamisa juin kalo tile 18 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko cɛ maramafɛntigi dɔ minnu ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niamey aéroport international Jori Hamani yɛrɛ kɔni ma ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Niger jamana de kɔnɔna na. Sources kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni k'u ka binkani wale yɛrɛ kɔni daminɛna ni don kofɔlen sɔgɔmada fɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati de ye. Ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni marifa ci mankan caman yɛrɛ kɔni mɛnna wa min yɛrɛ kɔni maramafɛn jugumanbaw ye olu fana ci ka mankan yɛrɛ kɔni kun bɛ ka mɛn aéroport in kɔnɔna na. O source kelen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu wulila teliya yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa se aéroport in yɛrɛ kɔnɔna walasa maa maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin aéroport ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛ. Ko cɛ maramafɛntigi minnu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka aéroport yɛrɛ kɔni ma ko cɛ maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni ko Niger ka fintigilakaw ye u caman faga. Ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da o maa ninnu yɛrɛ kɔni caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni ka minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun ma sa. Kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi aéroport in yɛrɛ kɔni bɛ Niger fintigilakaw de ka contrôle yɛrɛ kɔni kan. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ma bɔ ni ka bilan yɛrɛ kɔni fɔ ni attaque in yɛrɛ kɔnɔna n'a sɔrɔ tiɲɛ donna aéroport in na walima n'a sɔrɔ maa sara maa jogin na u ma bɔ ni ka laseli kɛ o ko si la fɔlɔ. Ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Niger autorité maaw ye olu kɔni ma bɔ ni ka kuma ka ɲɛsin ni attaque in yɛrɛ kɔni ma fɔlɔ nka don n'a nataw yɛrɛ kɔni na siga foyi t'a la min Niger autorité maaw bɛna bɔ ni ka walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw ni Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka ci yɛrɛ kɔni lase n'u ye kunnafoniya min lase o ko in yɛrɛ kɔnɔna fɛnɛ bɛ segin ni ka olu da tulo kan cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ni ale kun ye Sénégal ka premier ministre yɛrɛ kɔni kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni limogera ni ka bɔ premier ministre jɔyɔrɔ la Sénégal jamana kɔnɔ na ale kɔni seginna ni ka taa ka député ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni ta Sénégal jamana kɔnɔ na fami wagati min na i n'a fɔ ko bi maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Sénégal ka assemblée nationale yɛrɛ kɔni président yɛrɛ kɔni na ka sanga ni Ousmane Sonko seginni yɛrɛ kɔni ni ka na assemblée nationale yɛrɛ kɔni na Ousmane Sonko ka opposant minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sénégal ka assemblée yɛrɛ kɔnɔ na olu kun taara recours yɛrɛ kɔni do Sénégal conseil constitutionnel yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ale kana na kɛ député Sénégal jamana yɛrɛ kɔnɔ na o ko min yɛrɛ de kɔnɔ na don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Sénégal conseil constitutionnel ma olu bɔra ni k'u ka jaabi kɛ ka ɲɛsin opposant yɛrɛ kɔni ka recours ko in ma Sénégal ka conseil constitutionnel ma bɛ bɔ ni k'u ka déclaration yɛrɛ kɔni kɛ araba tɛmɛnen de juin kalo tile 17 san 2026 ni don kofɔlen na o kɔni b'a yira k'a fɔ ko Ousmane Sonko ka opposant yɛrɛ kɔni kun taara recours min yɛrɛ kɔni do olu fɛ walasa ka se ka Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni bɔ député ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni olu conseil constitutionnel ma yɛrɛ kɔni k'a dɔnniya tɛ olu la ni ka o ko in yɛrɛ kɔni examiner ko hukumu la min yɛrɛ kɔni olu Sénégal conseil constitutionnel ma yɛrɛ kɔni olu b'a da Ousmane Sonko ka opposant kan k'a fɔ k'u taara ni recours min yɛrɛ kɔni conseil constitutionnel la k'olu tɛ se ka ni recours kofɔlen yɛrɛ kɔni dɛ ka d'a kan dɔnniya yɛrɛ kɔni tɛ olu la ni ka nin ko in kiiri tigɛ Sénégal ka conseil constitutionnel ma yɛrɛ kɔni fɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta o bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari Ousmane Sonko ka opposant yɛrɛ kɔni ka recours ko yɛrɛ kɔni na n'u kun taara min yɛrɛ kɔni do Sénégal conseil constitutionnel yɛrɛ kɔni na ka d'a kan wa kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Ousmane Sonko kun man ka tɛ k'a ka député ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ a bɔlen premier ministre ya la Sénégal jamana kɔnɔna na ko wale yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ye député ya jɔyɔrɔ min bɛ ale la Sénégal jamana kɔnɔna na a bɛ to o jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na wa a bɛ Sénégal ka assemblée nationale président min yɛrɛ kɔni na a bɛ to o président yɛrɛ kɔni na ka d'a kan maa min yɛrɛ kɔni kun taara yɔrɔ min na walasa ka se ka maa kofɔlen wuli ka bɛn o maa min y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni a dɔnniya tɛ olu la ni ka nin ko in yɛrɛ kɔni kiiri tigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma olu kɔni bɛ ka yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko n'olu kɔni décision min yɛrɛ kɔni ta ko décision yɛrɛ kɔni bɛ labato jamana in kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma yɛrɛ kɔni olu ye Canal Plus international ma yɛrɛ kɔni condamné CFA wari miliyɔn 50 yɛrɛ kɔni sarali la Burkina Faso jamana ye Burkina Faso autorité ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni olu bɛ ni sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka Canal Plus international ma yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ ko min yɛrɛ kɔni ni chaîne kofɔlen man yɛrɛ kɔni o ye layidu minnu yɛrɛ kɔni ta Burkina Faso autorité ma m'u ka layiduw ti mɛn ko m'u ka layiduw yɛrɛ kɔni ti mɛn layidu min yɛrɛ kɔni kan o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ka chaîne publique minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ i n'a fɔ RTB yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni kun ye Canal Plus international ma olu kun kan ka ni chaîne kofɔlen yɛrɛ kɔni labila fu ani falaki yɛrɛ de kɔni na Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus international ma ye ko a kun ye layidu dɔ yɛrɛ kɔni ta
layidu min yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka chaîne publique ye ni o ye RTB yɛrɛ kɔni a kun kan ka ni chaîne yɛrɛ kɔni labila fu ani falaki yɛrɛ de kɔnɔna Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ye hali n'a sɔrɔ i ka abonnement yɛrɛ kɔni banna maa o maa e kɔni bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna i ka télé yɛrɛ kɔni kun kan ka se ka RTB yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus International mɔgɔw kun kan ka nin wale in de kɛ ko nka u ma o layidu in yɛrɛ kɔni timɛ ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni u kun bɛ ka wajibiya Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ko walasa min yɛrɛ kɔni RTB yɛrɛ kɔni ko chaîne yɛrɛ kɔni sɔrɔ fu ani falaki yɛrɛ kɔnɔna ko wajibi de don i ka SMS dɔ yɛrɛ kɔni ci olu ma Burkina Faso autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko in yɛrɛ kɔni dun man kan tɛ ka kɛ ka d'a kan ko san 2025 février kalo tile 14 olu kɔni ni Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni convention dɔ yɛrɛ kɔni signé o convention yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun ma se Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ka SMS yɛrɛ kɔni ci Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma walasa u ka se ka RTB yɛrɛ kɔni sɔrɔ fu ani falaki la wajibi de kun don RTB yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ fu ani falaki de jamana in kɔni hali n'i ka abonnement yɛrɛ kɔni banna Burkina Faso autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ali Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni bannen ni ko in yɛrɛ kɔni ma k'olu ye délai dɔ yɛrɛ kɔni di ni maa ma wa san 2025 avril kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna olu ye mise en demeure dɔ yɛrɛ kɔni ci Canal Plus International mɔgɔw ma k'olu ye ultimatum yɛrɛ kɔni di Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ ko juin kalo tile 11 tɛmɛnen san 2026 ko n'o don yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ m'u ka layidu yɛrɛ kɔni timɛ k'u kɔni bɛ sanction ta ne ka u sɛgɛrɛ ko nka hali o délai min yɛrɛ kɔni dira Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'u ma o délai in yɛrɛ kɔni respecté min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka Conseil supérieur de la communication ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ tile 30 délai yɛrɛ de kɔni di Canal Plus International mɔgɔw ma ko tile 30 in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u jija CFA wari miliyɔn 50 amande in yɛrɛ kɔni u k'o sara ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u bɛ tile 30 wɛrɛ yɛrɛ kɔni d'u ma o tile 30 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Canal Plus International ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ko bɛ ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Burkina Faso jamana kɔnɔdenw tɛ ka se ka RTB yɛrɛ kɔni sɔrɔ fu ani falaki la u ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen walasa Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ka se u ka jamana kunnafonidisoba yɛrɛ kɔni sɔrɔ fu la Burkina Faso ka Conseil supérieur de la communication yɛrɛ kɔni bɛ lasɔmini yɛrɛ kɔni kɛ Canal Plus International mɔgɔw ye k'a yir'u la k'a fɔ ko nin délai min yɛrɛ kɔni fɛnɛ dilen filɛ nin ye u ma n'u ma o délai yɛrɛ kɔni respecté k'u k'a dɔn k'a fɔ ko Burkina Faso autorité mɔgɔw bɛ sanction gɛlɛman wɛrɛ ta ni u sɛgɛnna min ka jugu ni nin ye wa bɛ tila ka hakilinajigi kɛ Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni ye k'a wajibiyalen don Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni kan min ye Burkina Faso ka kunnafonidisoba ye ni o ye RTB yɛrɛ kɔni ye u ka o téléso in yɛrɛ kɔni labila Canal Plus International mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka abonné u bɛɛ lajɛlen hali n'a sɔrɔ u tɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilinajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ye ne ka hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma